tani malo jula wole abbe koni nga usa ko sho boro ka fo ka bene do malo kono la nakira wuli ka kayana ma fa be koni nga usa ki makene ya mai to be ga usa ni atara ko jo mangini wa ni chen me ga muni kene ya ko kuma fota ko kene ya ko ni ne maram te fa kene ya kuma baya iki akene alen teni ai ne mo ga man ga ngui fa fraga ko ni on kan no na to bela jeli jode chen me ga fa ko fa frage ma maram mune ko hisoro ale kene ara sa wuli ka ci sori ga jam folo nga min shira nyana na bi mo hakili la ko ni hakili te nyoko fe ijo mina nyire ke fato yere di wala sa me se ka pe ko nota don to mina bi mo ko mai na nyire ke fato yi alisa ai shoboro ine Typhoon officiel. C'est la magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Kaousou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Abisore nyene ba goro de ni namuru la ala gato de ga ni woleta toro mina mi foni allo Johnny lo ko namuru wa somo wo ni basitu la ko bintu mangena wa ne ga mun ko la san onga mgola ge ni mo fe be fane ga mun fe sa ko la ko binu mangena ona ga ni joliwa na for enya na ko ne be ni se fla nyuni nga joli tata di e ma kem na to do binu la e be dawla aya koni bega usa koni tete ta toti nyengo ya be ballela o bisa ga to de kema kana shoboro klube ngana shoboro yenne ngane shoboro ni me wole nye ko foshi la folo ko manya shoboro pana ni tato ejmeni ne bi shodu ko shodu e kapo mena shoboro se shoforo de ne bu no de seneke eblala nyengo musokoro une la desele me ga kana ade obi dumina dine mo dugo nyengo ya de bela mana dumi kanga dine mai chefe kodo nyengo ya de tela de ko ne nsira ki furage be mun ni te furage boy kan naje afle shoboro ne nyan magoro ni ni ko bege shoboro walden fletukuna makane ade ne bure sigi ka kene ni be kuma ibi miri ka kuma folo di o de kan na fore nyana ko no wurga be nga joli nyu ka to do binula ko ga binu o kuma somo ko de binula o be binu somo ko te no di
ni e be so cɛkunya la ka ne wele ko ne ka taa joli di ma ko bɛna tɔ kɛ bindu la kɛ i yɛrɛ ta k'a la kɛ n'i be so cɛkunya la bouger pas ta kɛ ne ka joli tɛ dɛ n bɛ sugunɛ de fara ɲɔgɔn kan ka taa di ma i bɛ taa don a la n k'an tɔgɔ sɔrɔ da ko joli e mɛrɛ ne muru t'a yɛrɛ don ne fɔra ko ni sɔn jɛlen bɛ n ka yɔrɔ furanɛ sɔgɔmaden na i bɛ n'i jɔ ne la ko bindu mangɛnɛ bindu mangɛnɛ ko ne ka n ka joli ɲuman tɔ di bindu la walayi n tɛ n ka joli da la n tɛ joli i bɛ sugunɛ de fara ɲɔgɔn kan ka taa di ma n k'an tɔgɔ sɔrɔ da ko joli. Maram i ta k'i bɔkolo kama i ka kɛnɛya ne ka se ka n ka du sɔrɔ jo e fana sa bɔ i ka nin lajɛ cɛ sa ne y'a faamu wani ne kama faranfin ka ɲɛngoya dɔwɛrɛ e ta in faamuna koyi dɔ wɛrɛ foyi tɛ i cɛ kan ka dumuni di ne ma o ɲɛngoya de nin i m'a ye ni ne ye faranfin to kɔ sunɔ tɔgɔkɛnin ta ka nɔgɔ eslarito eslaramata ale ta ka nɔgɔ nka i sabali yɛrɛ ye dɛ denw n tɛ da joli ma o e mɛrɛ ne muru bɛ ni sɔnja sa jabaru masa k'an bɛn sani muru k'an bɛn bani k'an bɛn ala ka ma k'an bɛn fɔli sengelen dɔnkili sengelen san joli ko kelen ayi a kɔni bɛɛ ka wusa ko ne ka siɲɛna ka kɛ fu ye a y'i diya i bi kɛnɛya a m'i diya i bi kɛnɛya e kɔni bila ka b'i bolo dɛ ji kan bila ka b'i bolo mun de kɛra he ni ye mun daminɛtɔ ye kana maga kɔlɔsi in na k'i ka nin danpe in bila mun b'a la i b'a dɔn i ye kelen kɛ n na fana bɛ kelen kɛ i bila dɛ ne yɛrɛ hakili la ko ɲɛnɛmaguru de bɛ ka ne wele jali lagalakatɔba in de bɛ ka ne wele ko joli wa n t'a dɔn ko fɛn jumɛn joli de don wa n t'a dɔn fɛn ɲɔgɔn tɔgɔ sɔrɔ la ko joli n jɔlen bɛ n ka ɲɛnɛmaguruko la n b'o sɔnja la i bɛ n'i donna la ko sogola n tɛ da joli ma n bɛ n yɛrɛ de dun ka taa joli la sɔnjali na hali n ka ɲama ma se k'a fara ɲɔgɔn kan sɔnja y'a fɛ bila ka bolo sa n ye kelen k'a la ci kan bila he kana maga nin na dɛ k'i kan bila mun de bɛ yen nɔ kana maga na dɛ n'i kana maga na n bila sa n bila dɛ kana maga na den ka bɔ yen dɛ mun de kɛra furakɛli ko n ye kelen k'a la mun ne y'a tun sunɔgɔra a wulila a filɛ ka nin daminɛ ne tun y'a la sunɔgɔ a wulila a filɛ ka nin daminɛ tugun n ye kelen k'a la i fana sa Gaucho, appelle-toi ça. Vraiment, non, quoi, tiens. Ça va, ça, qu'on a mangé, hein? Namouri. Ah, Dieu merci. Allô, Gaucho? Oui, allô? Namouri, bonjour. Ça va? Oui, ça va bien. Quoi, Gaucho, il va dans un full band, il va dans un moumbe sans. Mais il est là, sans. Comment? Mun bɛ wa ne nana Bintu Bamakɔ Bintu banalenba de don a dun fɔra san ko ka jeli d'a ma Bintu wolo a bɛ saya yɛrɛ balo ko Bintu man kɛnɛ ne kuma ka bana ko kalama kɛ a bɛ urgence la a bɛ saya yɛrɛ kɔnɔ sisan a mago bɛ joli la san jeli kɛ Gawusu ne jeli ma sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di joli an mago bɛ jeli la san a dɛsɛlenba de don ala Bintu ka jugara ka se fo hakɛ la d'accord sisan i b'a dɔn an bɛ min kɛ awɔ i jɔ non nin waati in na halisa mara man kɛnɛ a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ jusqu'à présent donc n bɛna ni Bintu ye n ko astafurlah Bintu comment elle s'appelle encore Fana kɛ n buramuso awɔ n bɛna ni n buramuso ye a bɛ kɛ cogo di Gawusu awɔ n bɛ nin wele an bɛna san e bɛna ne wele awɔ mais a bɛ na e ni buramuso bɛ na awɔ an b'aw sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la san nin wagati kɔni na madame tɛ se ka taa parce que ale hali bi mɔgɔ yɛrɛ bɛ so yan nɔ o de bɛ k'a ka furakɛliw kɛ quoi Gawusu ko cogo di madame n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi awɔ mais a bɛ na voilà i y'a faamu donc ni Fana voilà ni buramuso bɛ taa san e ni buramuso bɛ na problème t'a la n b'aw sɔrɔ yen san awɔ voilà cɛ dɔ bɛ n kɛrɛfɛ a bɛna lajɛ ni bɛɛ bɛ
Donc nous bébé na quoi? Et Gausu va te la Gausu sinon docteur a fo ka gela yɛrɛ mi deli ɲama yɛrɛ. Ok, an b'aw sɔrɔ nɔ sisan, ok. Ala. Balimakɛ. I b'a dɔn ne mɔden de bɔra ka wuli sisan. Ala, Maram yɛrɛ kɔrɔmuso de ale di banabagatɔ jugumanba bɛ dɔgɔtɔrɔso la k'a mago bɛ joli la sisan. Bon, n m'a dɔn n tɛ se ka taa ni Mariam ye mais. Ne bɛna kɛ cogo di sa? A dun fara ɲini dɛ. Bon, n m'a dɔn n tɛ se ka taa ni Mariam ye mais i tun bɛ se ka fara an kan an bɛ taa an b'a lajɛ an b'a joli dɔw di pour que i ka se ka a kisi cogo min na quoi, c'est urgent hein, s'il te plaît. An bɛ taa ɲɔgɔn fɛ hein. Faama namɛ ko o yɔrɔnin min filɛ an t'o bɔ a la. Ne bɛɛ de filɛ nin ye. Awɔ ni jeli wɛrɛ bɔra ne na tugun a tɛ kɛ kungo ye. Et puis anw yɛrɛ ka jinɛw tɛ sɔn o ma. Joli ni forme ko tɛ ɲɔgɔn sira la sa. Ayi dɛ biɲɛ ni biɲɛ turula ne na dɔrɔn a kɛ kungo wɛrɛ ye. Mɔgɔ min bɛɛ filɛ nin ye. D'accord, jɔn on verra. Tɛnɛ k'e bɛ taa dɔ wɛrɛ bɔ ne jeli la a tɛna kɛ kungo wɛrɛ ye. Mun ye ne balimamuso sɔrɔ mun ye Bintu sɔrɔ e ka bana fo ka taa se nin niveau in na ko fɔ joli ko dɛsɛ Ala mun ye ne kɔrɔmuso sɔrɔ fo joli ko dɛsɛ yɛrɛ. Soulja Music. A fɔlen ye ɲami ka ten k'a nalen duguba kɔnɔ Bamakɔ. Gawusu na ne malo. Ayi a min malo. Na ne malo cogo min. Nɔnɔ. Gawusu na maloya min sirina. Ala l'a dɔn. Sata i fɛnɛ sa. Kabini sunguru ma ko hɔn an tɛ bɛn na ko rɔ. Sata. I lɔn ka nin ɲininka. An k'an ma don an ka nin ɲininka. Ani ce. Aba. Tana t'i la. Ani ce. Ndenge ça fait muso le ni Sata. Ne tɔgɔ ko Magasuba. Ça fait an denkɛlen nalen Bamakɔ yan. Ni y'a dɔn i tɛ se ka na o fɔ n ɲɛna sa. Cɛ fɛn min ka go ne yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ o de ye nin ye. Sata i b'a sɔrɔ Bamakɔ denmisɛnnin ye bɛɛ kalan. Bɛɛ ka ɲama ka kalan. Ndenge ça fait an denkɛlen yan ko Gawusu Bamakɔ yan. Waritigi b'ale. Waritigi b'ale fewu. Ça fait Gawusu a n'a den y'a kɛ n bolo de. Ne muso le ni ça fait ale balimamuso den ni. E balimamuso den na. Ok. Donc ça fait Gawusu an bɔlen an bara ka na an natɔla ale Gawusu bara. Ndenge. Ne fa e ka nin kuma ninnu ka jan ne ma kojugu. E yɛrɛ falideni ye faliba faga ba ka jan ni ɲɔgɔn mɛ gan ka jan n'a karibaga ye. Ne yɛrɛ bɛ ka dɔ de makɔnɔ kuma tilenin fɔ dɔrɔn. E denkɛ bɔra Bamakɔ wariba b'o kun. Wa Sata min fɔlen duguba kɔnɔ mɔgɔ sɔn dɔ nin y'a di. O y'a di dɛ. Denmisɛnnin fitinin ala tɛ ne den wolowula man kɔrɔ ten. A ka kɔrɔ n'a di. Sata n fatama man kɔrɔ ten. A ka kɔrɔ n'a di. Bila kɔrɔ basa n ye k'i ɲininka ko hɔn mana kan gansan i bɔra nin fila fɔ ne ma sa n b'i minɛ k'i gosi ka fɛn la i la. I jɔ ne ko cɛkɔrɔba e bɛ kɛ histoire de ɲɛfɔ wa ou bien e ni ne de don. Ale bɛ sa. Déjà a filɛ k'a fɔ man ko histoire o mun ye. Karamɔgɔkɛ tile douleur bɛ ne kan. Ne bɛ ka min man kɔnɔ o y'a dama douleur ye fila. Ne t'a saba n'o kɔnɔ a bɛ kɛ saya ye dɛ i ti sabali. Saya. Mais ne tɛ. Sata min na kan min ba taara den farasi. Cɛkɔrɔba delila ka ne duloki bɔlen yan. Min ɲininka n k'i de. I jɔ tan dɔ ne ba. Magase a dɔ fɔli ye. Fɔli ye kɛlɛ fɔ in wa e de ye ka. Ne ɲɛ la ka. So ye bɛɛ tigɛ di la ka sababu kɛ kɛlɛfɔni di. I nana lase duguba kɔnɔ den in fɛnɛ ma. I lɔ fɔlɔ. Ka tɛ kɛlɛfɔni dɔn. I bɛ se ka mun. Fɔli ye kɛlɛfɔni fɔli ye. A teliya na. Fɔla ye. Fɔla ye ka dɛsɛ. Iri ala ko fɔla ka bɔ yan. I b'a sen ta. Sata ka ne sen ta. Sata i furu sa ale. I furu sa. Kɛlɛfɔni fɔli ye ka dɛsɛ. Non. A ba ala i furu kɔni a tɔ tɛla yɔrɔnin min a ba nɛni pewu.